kunnafoni hamina tɛ fosi ye o de ye ka se ka kunnafoni jɛlen ka o ɲini ka di aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma degun sɔrɔ a la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye mɛ kalo tile 28 ye san 2025 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ communication koɲɛw olu ma a kɔni bɔra ni ka sɛbɛn kɔni ka o di cakɛyɔrɔ dɔw ma min b'a yira k'a fɔ olu kɔni yamaruyala u ka baara kɔni sira fɛ ka se ka publicitéw ni ka olu kɛ a cakɛyɔrɔ bɛ ci jɔ cakɛyɔrɔ 11 o de la min ni jamana kɔni kelen don ka u lakodɔn u ka baara kɔni o sira fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko cakɛyɔrɔ yɛrɛ fanbeleba dɔ yɛrɛ kɔni ye Royaume Keti ye ni o ye Bingini Baga n'a furucɛ yɛrɛ kɔni ye olu ka agence yɛrɛ kɔni bɛ a 11 na. An ka douane maaw olu kɔni bɔra ni ka baara ɲɛnamaba ka o de kɛ ka sababuya kɛ u bɔra ka euro wari 5,800 ni a kunkanfɛn ti jɔ sefa wari $380,000 na a minɛna dugutagala dɔ kɔni bolo min n'a kun kelen bɛ ka wari in kɔni ka o bila a ka dugutaga minan kɔni o kɔnɔna la a kɛra dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ kɔni na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ san 2024 kana se san 2025 kalan kɔni bɛ ka se a sosorima yɔrɔ o ma min ni a bɛ laban ni kimɛliw kɔni an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɛw olu ma a y'a yira k'a fɔ ko DEF bagi kapu ka taga se BT ma san 2025 in yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la kalanden 350 n'a kunkanfɛ olu de kɔni bɛna kimɛli ni ka o kɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko DEF yɛrɛ kɔni bolodalen don ka juin kalo tile 2 ma kɔnɔ ka taa se a tile 4 ma san 2025 bagi ye juin kalo tile 23 ye ka taa se a tile 26 ma san 2025. San o san Tuli Group ale kɔni bɛ saga kɔni ni ka o di maaw kɔni ma ɲina Tuli Group y'a yira k'a fɔ ko san 2025 in na a seliba saga kɔni a bɛna saga 10,999 ni ka o de di maaw ma k'a daminɛ Kayi fo ka taga se Kidali ma. Mamara fɛntigi dɔw kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka narina sanubɔyɔrɔ ka o sɛgɛrɛ narina yɛrɛ kɔni n'an ka faba kɔni man jan ɲɔgɔn na ni bingani wale in kɔni kɛra sababu ye ni ka sanubɔlaw ka minɛn caman ka olu kɔni tiɲɛ min u taara fɛnɛ ni sanubɔla 2 ye ni olu kɔni ye chinois kɔni ye a kɛra su araba konjo o wagati mamara fɛntigi ninnu kɔni maramafɛn juguman baw de kɔni tun bɛ u bolo hali n'o y'a sɔrɔ maa kɔni ma bɔnɛ ani nasa sanubɔla minnu ye maliyɛnw ye olu dɔw kɔni jogina ka sababuya kɛ jatigɛ yɛrɛ kɔni sababu o ma minnu jogina u taara n'olu ye lapitaniso la Chine ka lasigiden min bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la u kɔni ye tile damadama kɛ u ma kunkan kɔni ni ka o bɔ nka kunu u ye tile damadama kɛ u ma kunkan bɔ nka u ye kunnafonidilaw ni ka olu wele ka kɔrɔfɔ da olu tulo kan k'a yira k'a fɔ k'an ka jamana marabaw kɔni kelen don ka soli dɔ ni ka o sigi sen kan walasa ka se ka u ka maa jɛsolen 2 ninnu ka se ka olu ye. Mamara fɛntigi dɔw ye bingani wale ta ni ka dɔgɔjɔlaw ka bolimafɛn ka o sɛgɛrɛ o kɛra dugu min na o de ye Tɔndibi ye Tɔndibi ale bɛ burɛmɔ o lamini na a kɛra dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la u taara ni dɔgɔjɔla ninnu kɔni bololaminɛ bɛɛ lajɛlen ye u tilala tuguni ni ka dɔw yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ bugɔ fo ka olu jogin maa minnu joginna u y'u ta ni ka taa n'u ye lapitaniso la. An bɛ taa Kucalakaw olu fɛ yen nɔ Kucala polisiso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛmaya kɔni bɛ Fusenu Jakite bolo ale ni a ka danga ni o ye Atayer Aga Amedi ye ni maa 2 ninnu kɔni ka cɛsiri kɔni fɛ u taara bɔ maa dɔw kan maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara kɔni tɛ fosi ye ka bagan dumuni kɔni ni ka o suɲɛ u tora u dɔdɔdɔli la fo mɛ kalo tile 20 san 2025 u ye wele lase maa 3 minnu kɔni n'olu kɔni tun bɛ suɲɛni kɔni kɛ Medina Kura ale sigida o la u ka lalawurili kɔni senfɛ an ka fintigilaka ninnu kɔni taara bɔ bagan dumuni bɔrɔw kɔni dalen ka sobabali dɔ kɔni o kɔnɔna la min ni u kɔni tora u ka lakɔlɔsili kɔni senfɛ fo ka taga tɛgɛ da ni maa ninnu kɔni kan wagati min na u bɛ ka bagan dumuni ninnu kɔni ni ka u ta k'u bila katakatani o kɔnɔna la u sera ka tɛgɛ da maa ninnu kan
dɔ si bɛ t'i jɔ san 45 la dɔ bɛ taa san 23 fo ka taa se san 31 ma u kɔni y'a ye k'a fɔ ko u bɛ balofɛn ninnu kɔni ni ka olu bɔrɔw ta sinsinna sigida kɔni o de la a yira k'a fɔ ɲininkali busamisɛn kɔni ganew la u y'a yira k'a fɔ ko u ye bagan dumuni bɔrɔ 391 ni ka o de kɔni suɲɛ ka taa se tulu bidon 20 litiri o 113 u y'o fɛnɛ kɔni ni ka o suɲɛ u kɔni minɛna ni ka u bila kiiri tigilamaw ka bolo kan. An bɛ taa ko kan kibaru la Senegal jamana ɲɛmaa bɔlen kɔ Guinée Bissau sisan nɔ fɛn min ye Chadi jamana ɲɛmaa ye ni o ye Mahamat Déby Itno ye ale de kɔni bɛ Guinée Bissau kaw ka jamana o kɔnɔna la min ni Guinée Bissau jamana ɲɛmaa kɔni ye wele kɔni ni ka o lase a ma ni Umaru Sisako Embalo ye a bɛna tile damadama bɔɲɔgɔn ye kɛ ni jamana in kɔnɔna la min n'a n'u ka jamana ɲɛmaa bɛna sigi ka kuma falen-falen kɛ u ka jamana taabolo kan. An bɛ taa Komɔrikaw olu fɛ nɔ u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Ahmed Abdallah Mohamed Sampi ye ale kɔni kɛra jamana ɲɛmaa ye Komɔr jamana kɔnɔna la san 2006 kana se san 2011 ma mais kalo tile 18 san 2025 o kɛra san 8 de ye kaso kɔni o la min ni a ɲangira san 2022 o wagati k'a ye k'a fɔ ko a kɔni tun sen yera passeport feereko dɔw olu kɔni na u ye a minɛ ka sokɔnɔna kɔni n'u ka o fan dɔ de kɛ a ka kaso ye a fɛmɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ ko nin cɛba in yɛrɛ kɔni ale nɔ tɛ nin ko la wa u bɛ fɛ a ka lajɛya nka nin wagati in na u ka jamana ɲɛmaaw kɔni kelen don k'a yira k'a fɔ ko nin jamana ɲɛmaa kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ale kɔni ma laɲini k'a fɔ ko ka yafa kɛ a ka fanga k'a yira k'a fɔ ko ka yafa kɔni kɛ a ma nka a lafasabaw olu kɔni y'a ye k'a fɔ ko nin waleya in kɔni min taara ka fɛn min ye Sampi kɔni ale sɛgɛrɛ ko kɔni a kɔni nɔ t'a la bi a nɔ t'a la sini. An bɛ taa Faransi jamana o kɔnɔna la Faransi jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ye fɛn min ye dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ kɔni na a yira k'a fɔ ale ni a furumuso kɔni tun bɛ ka taa jamana dɔ kɔni o kɔnɔna la min ni pankuru yɛrɛ kɔni dayɛlɛla ka o to mankan kɔni na fo ka taa kɛ a furumuso yɛrɛ kɔni bolo kɔni o sera ma a jaw ye bɔlɔlɔkana fan bɛɛ lajɛlen ni ka o minɛ Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni bɔra k'a ye k'a fɔ ko ja in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye ka sababuya kɛ ale ni a muso yɛrɛ kɔni u tun bɛ kulonkɛ de la ko nin yɛrɛ kɔni tun tɛ sɛbɛko ye Élysée fɛnɛ bɔra ka o kunnafoniya kelen ni ka o de kɔni di. Mali kunnafoni jabarana jabaw yana an ka kunnafoni datugu sa an b'aw ladɔnya k'a fɔ an kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ Mali kunnafoni show ale ye 100 000 abonnés ni ka o sɔrɔ ala ni aw sababuya aw minnu bɛ anw filɛ sanga a n'a ka wagati n'aw ye danaya ta ni ka da anw kan kunnafoni di ale sira fɛ fo ka taa se an ka jɛmukan tɔw olu ma danaya min n'an bɛna lakuraya ka taga a fɛ n'ala sɔnna ma aw tɛna tigɛ na an ka baara ale kɔnɔna la a ye continue aw ka abonné an ka chaîne YouTube ale la an bɛna kunnafoni caman ni ka olu di aw ma don n'a nataw olu la ka dɔ fara an ka baara taabolo olu fɛnɛ kɔni o kan n'a y'a ebe aw kana ɲina fɛnɛ ni ka a partager walasa aw jɛɲɔgɔnw fɛnɛ bɛ se ka an ka page ni ka ale lakodɔn cogo min na aw ni ce an ka tungarankew an bɛ foli belebeleba ta ni ka o di aw ma kosɛbɛ Gabonkaw an bɛ aw fo danti foli min na Gabon dɔrɔn tɛ dɛ fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ jamana kɔ kan an bɛ aw fo ka na se Mali kɔnɔna o fɛnɛ ma aw ni ce aw yɛrɛ ye halisa a ye continue aw ka danaya ta ni ka da Mali kunnafoni jabarani so ale ka ni ala sɔnna ma aw tɛna fɔ aw jigi kɔ aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.